Bemana an bɛ aw fo ka koɲuman da u ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya an kɔ ma k'aw danse dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Mɔgɔ faga bingani min taara ka ɲɛsin Katini Maliduguba caman ma dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na Afrikalo tile 25 tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnɲana o kɔfɛ jatigɛwalekɛla ninnu ye Bamakɔ donna sira dɔw datugu. An bɛna sigidalamaw dɔw ka sira sɔrɔ o baara taabolo kan. O kɔfɛ wulikajɔ minnu kɛra ka ɲɛsin jatigɛwalekɛlaw ma o kɛlɛ dɔw senfɛ chrétien dɔnkilidala Mise Sangara ni tora o ko da fɛ ale fana ka suturali ninnu kɛra dɔgɔkun laban in na. An bɛna laseli dɔw fana sɔrɔ o kibaruw kan ka fara kibaru misɛn wɛrɛw kan ni ko ko kilo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse an ka kibaruw kɛnɛ kan. An y'a fɔ ten mɔgɔ faga bingani min taara ka ɲɛsin Mali duguba caman ma dɔgɔkun laban tɛmɛnen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnɲana Avril kalo tile 25 min kɛra sababu ye ni an ka finitigi dɔw ni tora ko da fɛ sigidalamɔgɔ dɔw yɛrɛ ni tora la kɛrɛnkɛrɛnɲana finitigiw ka minisiri Sajo Kamara ale ni tora a ko la. I b'a ye o kɔfɛ jatigɛwalekɛla ninnu ye ngara da Bamakɔ donna dɔw la Welesebugu kana Bamakɔ o yɔrɔ b'o la ka fara Kita sira kan min bɛ tali kɛ Sotibugu ni Nɛgɛla ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ ninnu na sira fana tigɛlen don yen nɔ ani Kayi Sandare yɔrɔ ninnu na sira fana tigɛlen don o yɔrɔ ninnu na. Jatigɛwalekɛla ninnu tɛ jɛn n'a ye fiyewu mɔgɔ ka don Bamakɔ nka u kɔni bɛ sɔn mɔgɔw ka bɔ. I b'a ye k'a fɔ Kuremale sira fana n'o ye Laginɛ sira ye gɛlɛyaw fana bɛ o sira ninnu kan. An ye sira dɔw sɔrɔ minnu n ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen seri an ɲɛ kumakanw na an k'olu lamɛn. An balanin bɛ Sotibugu la ka sababu kɛ siratigɛla ninnu ye kulu marifatigiw o kɛlen ka mɔbiliw lajɔ Sotibugu la ko mɔbili kelen tɛ taa Bamakɔ depuis dimanche fo bi. An kɔni an bɛ yan kariw bɛ yan mɔbilibaw ka ca yan ani charrement ta mɔbiliw mɔbili min bɛ yan a bɛ minnu ka mɔbili 1000 bɔ. Bon dugutaga kari ninnu mɔgɔtaga kari ninnu minnu bɔra Kɛɲɛba ni fɛn ninnu na ka na a bɛ kari minɛ ka taa kari 80 la. Foyajo bɔlen bɛ kungo kɔnɔ yan hali ji min ta tɛ sɔrɔ yan an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi dɛ. Ko n'olu ka don fɔli ma se ko mɔbili si kɛnɛ kun sin olu ma. Ko ni mɔgɔ n'i b'i nin kun fɛ ko ni sera olu ma ko ni min sɔrɔ ko i yɛrɛ ka laɲini. Kuma se mɔgɔ ma o ye sira de tigɛ hali mototigi fɛn n'a sera o b'a la segin. Mais mɔbili minnu bɛ ka bɔ Bamakɔ fɛ ka na olu kɔnɔ olu bɛ tɛmɛ facilement mais mɔbili fɛn bɛ ka kunsin Bamakɔ ma a bɛɛ jɔlen bɛ yan. An b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'o sera ka na an débloquer a bɛ diya an ye. Sinon kɔni kɔngɔ banna yan minɔgɔ banna an bɛ degun kɔnɔ yan. Ji san ta a tɛ sɔrɔ dugu in kɔnɔ k'a min. O ye sira tigɛ anw ni Keleya cɛ. N'i bɔra Famana dɔrɔn i bɛ pont tigɛ tournant dɔ bɛ yen an b'a fɔ a yɔrɔ ma ko Bulonbugu. U ye sira tigɛ o yɔrɔ la ka tila ka na n'i bɔra an ka dugu kɔnɔ k'i bɛ kunda Zanbugu kan ka tila ka sira tigɛ o yɔrɔ la. O gɛlɛyaba kɔni b'an fɛ yan bi yɛrɛ hali ni yɔrɔ la mobili bɛɛ jɔlen don. Bon u ko dugumɔgɔw k'u tɛna se dugumɔgɔw ma k'u ni dugumɔgɔw tɛ ɲɔgɔn na n'u tɛna se u ma u tɛna se civil ma. Cɛ naani yɛrɛ donna an ka dugu kɔnɔ ka na o fɔ mɔgɔw ye ka bɔ. Maintenant o kɛlen na u ye fɛnkɛ kɛ dɔw nana don dugu kɔnɔ ka ni ɲagami mɔgɔ dɔw la damadala tagala dɔw la k'i jɔ olu kɛrɛfɛ. Maintenant u jɔlen kɔni tora olu kɛrɛfɛ dɔrɔn u sɔmina dɔrɔn u sina ka wuli ka bɔ yen dɔrɔn ni duuru in nalen diɲɛna ka gosili kɛ. Mɔgɔ kɔni ye damadala mɔgɔ dɔ ni kɔni tor'o la ani denmisɛnnin mɔgɔ 2 kɛlen olu ka duda la. Damadala mɔgɔ nana moto jɔ ɲɔgɔn kan kosɛbɛ. Donc duuru kɔni o kɔni o k'an fɛ yan vers 10 heures waati kɔnɔna na. Ka dɔw bana olu yɛrɛ taara ka taa Welesebugu dɔgɔtɔrɔso la. Kɔni kɛra an fɛ yan balimakɛ. A ye gɛlɛya lase an ma dɛ a ye gɛlɛya lase an ma parce que hali an yɛrɛ ka kungo kɔnɔna yɛrɛ bilama maa si ma taa kungo kɔnɔ bɛɛ de tora so. Bon mɔgɔ ninnu bɛ munumunu na an ka dugu dɔ ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ dugu dɔ ma ko Jila bɛɛ munumunu n'o furancɛ kɔnɔna ninnu. Hali ni yɔrɔ la ne bɛ kuma la nin waati min na sa u b'o yɔrɔ de la. Bon an kɔni ka laɲini ye sɔrɔsiw ka wuli ka se ka i jɔ ka nin ko in a bali quoi. Bon an bɛɛ bɛ yɔrɔ min na bi jamana in an si t'a fɛ a ka tiɲɛ an bɛɛ bɛ an jigi de da ninnu kan mun bɛ ɲɛmɔgɔya la bi an bɛɛ jigi de b'olu kan ala ka lakana u bolo ala ka jamana ni sabati u bolo an ka laɲini kɔni ye u ka dɔ fara fanga kan ayiwa même temps u ka mɔgɔw ta u ka cɛdenw yɛrɛ fɛnɛ ta kosɛbɛ u ka cɛw ta parce que mɔgɔ caman bɛ k'i tanti sɔrɔsiya nɔfɛ o tɛ k'a sɔrɔ bon a ka di mɔgɔ mun ye u k'olu ta dɔrɔn parce que jamana n'i y'a mɛn i ka jamana basigira o ka sɔrɔ mɔgɔ de b'i bolo k'a lakana de mais ni mɔgɔ t'i bolo an tɛ jigi la parce que jamana ka bon kojugu jamana ka bon ni jamana ka bon donc yɔrɔ dɔw bɛ gɛlɛya sɔrɔ ka sɔrɔ fanga yɛrɛ seko tɛ fɛnɛ an kɔni ka laɲini u ka mɔgɔw ta k'u former kosɛbɛ sinon gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya hali yɔrɔ la sa sira tigɛlen don mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ. Jatigɛwalekɛlaw nɔbɔli hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnɲana siratigɛ min bɛ senna Welesebugu o kɛlɛ dɔw senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko mugu dɔw filila ka jigin sigidalamɔgɔ dɔw kan
minnu ni sira kun tigɛr'o ɲɛ o kun y'a jira kɛyɔrɔ y'a jira k'a fɔ kun farala ka taa o jɔ yiri de suma kɔrɔ motow kun b'u bolo nka o fana kun bɛ jamakulu hakɛnin bɔ sɔrɔsiw kɔni ka sanfɛ kɛlɛkɛ mugu dɔw filila ka se makofɔlen ninnu ma dɔnkilidala min ye kerecɛn dɔnkilidala ye Misi Sagara ale kun bɛ jamakulu in na ale ni tora ko da fɛ ka fara maa wɛrɛw kan a ka sɔrɔliw kɛra Bamako yan nɔ dɔgɔkun laban ninnu na an ka seereya dɔw lamɛn minnu ye Misi Sagara ka ɲɛnamaya ko dɔw seereya an k'olu lajɛ ni jaw la. Ewati amina lajɛ ka datugu ɲɛ fila fɔ balimakɛ ni fure daminɛ an ɲɛfɛ. Ɲinɛ tɛ kɔnɛ ka datugu ɲɛ fila fɔ ni cɛba kan. Ni fili yɛrɛ kuma na a bɛ kɛ hakɛ dɔ ye an ma a lawuli a kama. Ani ni daɲɛ minnu ma fɔ ka ɲɛ a bɛ hakɛ to lawuli kama tɛ. Église ɲɛmɔgɔ ka yamaruya kɔnɔ an bɛna o datugu ɲɛ fila fɔ ka ɲɛsin ni fure ma sɔgɔmada in na an bɛna a madɔ a kɛra dɔw mɔden ye dɔw den don dɔw balima don dɔw furuɲɔgɔn don dɔw teri don ani dɔw baarakɛɲɔgɔn don ale ye matigi fɛ yen tagali namu daminɛ o kɛra arabadon avril kalo 29 ka si to san 37 la a kɛra Buguni sira kan ka saga dɔ senfɛ. Fure min b'a ɲɛkɔrɔ a tɔgɔ ye Misi Sagara. Misi Sagara bangera Kɔɲɔburu Gimini mara la o bɛ Baɲangara fɛ. Misi ye an ka cɛkɔrɔba Benjamin Sagara ale bɛ matigi ka nɛma na ani an ka musokɔrɔba Esther Kojugu olu den ye. Dr Jérémy ale ye a bɛ jate a bɛnkɛ ye ale de ye a faya jɔyɔrɔ fa fo ka se nin waati ma. An b'a ɲini Dr Jérémy fɛ ani an ka musokɔrɔba n'u bɛɛ y'a u ka wuli k'aw jɔ a bɛ hakɛ to. An ka musokɔrɔba fɛ a y'o sigi an ka foli bɛ aw ye. Kalan nasira la ani baara ko nasira la Misi ye a ka kalan daminɛ kɛ Gemeni ani Doro a ye jɔnjɔn sɔrɔ ye an b'a fɔ min ma ko DEF. O kɔfɛ a y'a kun da Sevare kan ka taa ɲɛ ni a ka kalan ye. A ye kalan kun cɛ Sevare ni jɔnjɔn min ye an b'a fɔ ma ko technicien en construction métallique. O sɔrɔlen kɔfɛ Misi ye a garisigɛ lajɛ foroba cakɛda ɲɔgɔndan na n'o ye fonction publique ye. A ye o sɔrɔ san 2014. O sɔrɔlen kɔfɛ u ye a bila baara la Douanza. Misi tora yen ka baara kɛ. Kɔfɛ u y'a bɔ Douanza k'a bila ka taa Buguni ani a ye baara daminɛ Buguni. A bɛ baara kɛ cakɛda min na o ye direction générale des routes min bɛ tali kɛ Baɲangara Buguni ani a bɛ tali kɛ Baɲangara Buguni région kan. Ani a taatɔ kun don o baarakɛyɔrɔ yɛrɛ de la Buguni ni a ye matigi ka weleli lamɛn. Damadɔ ye datugu ɲɛ fila la. Misi ye balimaw fɛ Misi kɛra mɔgɔ ye den min bɛ kanminɛ kɛ hakilitigi kun don ani a bɛ mɔgɔ bonya
misi tun bɛ a ka matigi kanu ni a dusukun bɛɛ ye balimaw tɛgɛ kun falen don misi la ani u bɛ u disi gosi ni a ye teriya sira la misi kɛra kantigi ye ani teriw kun tɛgɛ falen bɛ a la k'u ka danaya da a kan misi tun bɛ lajiliw kɛ ani ka a teriw dɛmɛ u ka waati gɛlɛnw na ka u dɛmɛ k'o jate nin ye sɛgɛ ye min bɔra an balimamuso dɔ yɔrɔ min ye Mirabel Timon ale ye Camerounaise ye min sigilen bɛ Faransi ale ko misi nɔ bila ale ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni Ala ye dɔnniya ani ɲinifɛn ni kalifa misi la a ye o bila baara la cogo min na o ye nɔ bila ale ka ɲɛnamaya la ani k'ale dɛmɛ kosɛbɛ dakuru ɲɛ saba bɛ yan an bɛ a kuncɛ n'o ye yanni an ka yɔrɔ di Young Life ani a ka baarakɛ yɔrɔ mɔgɔw ma ɲɛ fila dɔrɔn kama a fɔlɔ o ye nin ye a tɛ tile damadɔ bɔ fɔlɔ misi ni an balimakɛ dɔ taara Antoine Dara fɛ yen ani o tagalen ye o tagali kun cɛra ni turubili ye donc misi sababuya la o balimakɛ sɔnna matigi ma a filanan mariage programme dɔ tun bɛ ka labɛn ani u tun b'a fɛ ka misi don programme na u y'a wele ka fɔ a ɲɛna ko misi an bɛna don programme na a ko ma ko baasi tɛ nka ne kan ka taa ci dɔ la ni o ci ma ɲɛnabɔ aw bɛ ne ye mariage la nka ni o ci ɲɛnabɔra ma da la ni aw bɛ ne ye a sabanan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ne yɛrɛ dusu kami kosɛbɛ o ye an balimakɛ Michel Kojugu ye a wele ko misi i bɛ min ne fɔra i kɔ i ka so yala i yɛlɛmana ka taa min a tun bɛ yɔrɔ kɔrɔ min na a yɛlɛmana ka bɔ yen ka taa yɔrɔ wɛrɛ donc o taara fɔ a kɔ o y'a wele k'a ɲininka i tɛ yen i taara min a y'o jaabi ni kumakan ye ne yɛlɛmana alijinɛ na matigi bɛ tamasiyɛnw di ala ka hakilitigiya di an ma an ka se ka o tamasiyɛnw walawala joona ani ka nafa ɲɛ an ye ka ye ko kabini san 37 farisogo la ni nana miiri dusutiɲɛ b'a la nka munna matigi y'a kɛ tan donc ni matigi sɔnna a ka kɛ tan an bɛ a to ale de ma a diyara ale de ye a k'a wele ten an bɛ se k'a fɔ ko farisogo la dusukasi don den fitinin muso ni nana ye ko a bɛ tan de bɛti minnu da tiɲɛ don o kɔni tun ye fɛn ye ka mɔgɔ tɔw bila nisɔndiya la nka bi an bɛ waati min na n'an b'a lajɛ an bɛ taa bila laban waati min na tiɲɛ ka fɔ n'i ye ala ka nɛɛma de ye ni mɔgɔ bɔra i ka kungow la a fɔ matigi ni ce dɔw bɛ sasa cogo dɔw la fana mɔgɔ t'a ye nka an bɛ nin kalifa matigi ma parce que ale de y'a kɛ kɛbaa de y'a kɛ jalakibali fana don donc an bɛ a bɛɛ kalifa ale ma an k'an jigi sɛmɛ ale de kan k'a fɔ ko ale de y'a kɛ voilà n bɛ se ka min fɔ o ye dɔɔni mise a faw a baw mise furumuso a faw a baw egilisi karamɔgɔw komitew jɛɲɔgɔnw baarakɛɲɔgɔnw sigiɲɔgɔnw ni ko min fɔra Paul fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka anw ɲɛji cɛ ni an y'a ta farisogo ma an bɛ kasi ka anw bana an tɛ mɔnɛ bɔ nka a barika Ala ye an ka karamɔgɔ ye kalan di an ma egilisi la ko cidebɔli ko a ka fisa ne ma ka taa to yen o de ka ɲi ne ma nka balimaw kosɔn n bɛ wagati kɛ farisogo la mise kɛra mɔgɔ ɲuman ye matigi an ka foli tɛna se a laban na i ka ɲumanyaw i ka nɛɛma ani koba minnu bɛɛ lajɛlen kɛ an denkɛ ka ɲɛnamaya la sariya dɔɔni de bɔra an k'i ma barika a ka ɲɛnamaya kosɔn matigi an bɛ jɛn ni a ye ka sɔn ka an ɲɛjugu cɛ ka da i ka wali kan ani ka da i ka kanuya ani ka nɛɛma kan matigi a sigilen bɛ o nɛɛma min na sisan an ko awɔ an sɔnna hali ni an tun b'a fɛ ka waati kɛ an fɛ ala yɛlɛmabali ala kantigi ala min tɛ a yɛrɛ sɔsɔ a barika ye ko i bɛ mise kanu ka tɛmɛ anw kan i b'a muso kanu ka tɛmɛ anw kan i bɛ o den kanu ka tɛmɛ anw kan o la i ye min kɛ an k'i ma barika sisan fanga di an ma
an bɛɛ kelen-kelen dɛmɛ walisa an ka taama ka foro e la kantigiya la Yesu amatigi tɔgɔ la nɛɛma kɛ bɛɛ kelen-kelen ye sisan an b'a bɔgɔ kalifa ni dayɔrɔ ma sokonoli don ye bonya ka da i tɔgɔ kan fɛn bɛɛ la Yesu amatigi tɔgɔ la amiina. Fɔlɔ an bɛ barika da Ala ye tiɲɛna an bɛ don min na ko bi a ma nɔgɔn an bɛɛ ta lajɛlen fan fɛ a kɛra misi somɔgɔw na a baarakɛɲɔgɔn ni a jɛɲɔgɔn danamaw bɛ farikolo la komi Jase fɔ cogo min na farikolo la a ma nɔgɔn nka ni an bɛ barika da Ala ye tiɲɛna ani an jɛra kosɛbɛ an bɛ groupe na n'o ye music event gɛlɛya waati la hɛrɛ waati la ka jɛ ka fɛnw tila ɲɔgɔn na vraiment an ye o baara caman kɛ kosɛbɛ musique ta kɔnɔna na tiɲɛna an ma jiginna foyi sɔrɔ a la mais kuma ma nɔgɔn ka vraiment an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la kuma a ka gɛlɛn ma dɔɔni. O kɔfɛ gɛribuya b'a la ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ nin waati la Bamako yan nɔ i b'a ye k'a fɔ ko gɛribuya sugu ka ca maakɔrɔbaw b'a kɛ fila ni yalalaw yɛrɛ b'a kɛ ani fo ka taa se saba ni yalalaw ma morikalandenw yɛrɛ fana b'a kɛ olu fana ka fara kɛnɛma denmisɛnninw kan minnu ni so tɛ u bolo olu bɛ wele ko enfant de la rue olu b'a kɛ gɛlɛya caman bɛ nin ko in na an ye SAMU social directeur des opérations Yusu Traoré ale ɲininka a ye min fɔ an ye an k'o lajɛ nin jaw la. André n b'i fo n y'a fɔ cogo min ne ye Yusu Traoré ne ye SAMU social directeur des opérations ye SAMU social yɛrɛ ONG Mali la min sigira depuis 2001 an ka baara bɛ boli ka taa denmisɛnnin yɔrɔ ni minnu garijɛgɛ kɛra kɛrɛfɛdɛn ye n y'a fɔ delili bilama a ye ampleur ba ta Mali la parce que n'i y'a jateminɛ ka ye delili ma minnu ni Ala ma se k'u dahirimɛ nɔgɔya u ye n'u bɛ taama ka u dahirimɛ ɲini Ala ye sɔrɔ dɔɔni kɛ minnu ye a bɔra hukumu kɔnɔ bi ka na modèle wɛrɛw ta ni an bɛ se k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ se ka jate i b'a fɔ ko hadamaden tɔnɔbɔli n'i ye denmisɛnninw ta bi k'a lajɛ denmisɛnnin fitinin minnu ni olu bɛ morikalanyɔrɔ ni kalanyɔrɔw bɛ u bila ka na deliliw kɛ ka taa wari di karamɔgɔw ma n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ kɛn bɛ ka sariya bolo ta an ka code pénal kɔnɔ min bɛ delili kɔn o kɔfɛ i b'a ye filaninba yalalaw fana bɛ yɔrɔ bɛɛ minɛ ni denmisɛnninw ye k'u bila delili la ka wariw ko musakaw ye ka na se fɔ maa minnu ni Ala y'u garijɛgɛ kɛ lujura ye ni u ma se ka bolo minɛ wɛrɛ foyi sɔrɔ olu fana dahirimɛ gulonnen don delili la fo ka na se an ka cɛkɔrɔba n'an ka musokɔrɔba dɔw ma ni a sɔrɔ kɔlɔlɔba de b'a la parce que n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ surtout denmisɛnninw ta fanfɛla o fɔlɔ ye i b'a sɔrɔ denmisɛnnin ninnu ka avenir bɛɛ bɛ don galama la u kan ka kalan waati min u b'o kɛ delili la u mana kɔrɔbaya ba t'a sɔrɔ métier tɛ kɛ u la bolominɛyɔrɔ foyi wɛrɛ tɛ sɔrɔ u bolo o la n'i ma kunnaja a caman bɛ taa bi cɛli kɔnɔ n'i ye effectivement mɔgɔkɔrɔbaw ta k'a lajɛ an yɛrɛ danbe yɛrɛ la delili ye kan ka kɛ ko kɔdan de ye normalement an ka sigidaw la fɛnw ka se ka labɛn minnu b'a to maa minnu ni u tɛ se u yɛrɛ kɔrɔ n'u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo wɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni bolo janni ye d'abord sariya ka boli maaw kan maa minnu ni olu ta ye tɔnɔbɔli ye minnu ta ye dɛsɛ ye tɛmɛ ka taa de kuma la i b'a ye an ka service ta dɔw bɛ yen minnu kɛrɛnkɛrɛnyalen don ni jamana yɛrɛ olu sigi ni mɔgɔ dɛsɛlenw dɛmɛni kama n'olu ye fanga sɔrɔ ka se ka dɛmɛ don mɔgɔ ninnu ma minnu ka delili ye dɛsɛ ye a ka ca Ala fɛ o caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ mais minnu ta kɛra tɔnɔbɔli ye ou bien a kɛra business ye minnu bolo solution foyi wɛrɛ t'a la pour que olu ka se ka dabila fɔ sariya ka se ka boli. Sɛnɛkunya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ janko ni y'an ka kɛlɛban siraw lajɛ ani maaya bɛ se ka ja cogo min na kulu min sigilen don sɛnɛkunya kama n'o ye association malienne pour la promotion du sɛnɛkunya ye olu ye ɲɔgɔn kunbɛba kɛ waati tɛmɛnen ninnu na min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko sɛnɛkunya min bɛ kakɔlɔw ni numuw ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se jɔkɔrɔmaw ma k'o ye sɛnɛkunya ye min bɛ se ka kɛ misaliya ɲumanba ye
to ɲɛma ye Seku Siraman Jara ye min fɔ an ye nin jaw la an k'olu lajɛ. Ina Sanamuya Festival atakotani kelena 11e édition du Festival international de Sanamuya anya boyana karamata ka seme jamana in siya sabamina aywa o de jongorome kagolo ani numu o de kera anga babu se nyina fana kaira kafo nuru ni nyanje Sanamuya abe misali ya nyuma babo kagolo ni jongorome numu ni jongorome wale ni ya fotuwe yelema jongorome ni kagolo jongorome ni numu numu bi sigila nyuma fe yoro chama jamana ingona no e Mali obi sigila nyuma fe yoro obi nyongo kunwoke obi koto nyongo tala ko fo iti geleya na dokmana ola kati nyanabo o kote obana ke ko fe ofe oye miro bade to nyongo ye ka sababu ke femba mimbe uni nyongo cheri no e Sanamuya ko kono girin badu kabini lawale kodu amada mene bide jongoro ba usina ngora we oye kasonga we jongoro ba ye kobaye numu ya ye kobaye kakolo ya ye kobaye kakolo kumana Sanamuya festival ingeneka ukoko olu ni jongoro ba ka Sanamuya mo chamanti ado hali mo chamambi ado aywa atayoro ani bibina abala ka dilali min ye olu ni ɲɔgɔn cɛ maa caman t'o dɔn o ko kuma ni Sanamuya tɔ ye nin babu sen ta a diyara olu ye fo ka dama tɛmɛ o de kama u ye délégation ba kɛ ka na Sanamuya festival in kɛnɛ kan donc an ye nin ta k'a kɛ misaliya ye i n'a fɔ san o san an bɛ siya dɔw ka Sanamuya ta ka kɛ misaliya ye cogoya min na ka yira jamanadenw na nin siya saba min filɛ ye n'o ye awa Kakɔrɔ ani Jɔnɔrɔmɛ furu bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ siya sabanan ye n'o ye numu ye olu ni Jɔnɔrɔmɛw ni ɲɔgɔn cɛ a furu man ca kosɛbɛ a man ca bawo Jɔnɔrɔmɛw ka surun siya min na kosɛbɛ o ye filaw ye u ka surun siya min fana na kosɛbɛ o ye maninkaw ye nka an b'a ye k'a fɔ maninkaw ni numu ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ yen nka filaw ni numu ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ yen nka a man ca o de kama Jɔnɔrɔmɛ kunda ani numu kunda o furu man ca kosɛbɛ nka Kakɔrɔ kɔni ni Jɔnɔrɔmɛw ni ɲɔgɔn cɛ o furu ka ca yɛrɛ de o tuma Sanamuya min n'a bɛ furu kɔn siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa u ka Sanamuya fan dɔ fɛ o b'a la fan dɔ fɛ o t'a la o kɔrɔ ye k'a fɔ furu dagalen don u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ dɔw la furu dagalen tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ dɔw la a bɛ sɔrɔ joli siraw fɛ ka na Jɔnɔrɔmɛ jamu dɔw bɛ yen olu ni numu tɛ furu kɛ nka Jɔnɔrɔmɛ jamu dɔw bɛ yen olu ni numu bɛ furu kɛ nka Jɔnɔrɔmɛ jamu tɔw fɛn o fɛn olu bɛɛ ni Kakɔlɔ bɛ furu kɛ an bɛ fɛn min fɔ jamanadenw ye Sanamuya bɛ fɛn o fɛn ni ɲɔgɔn cɛ an ka minɛ ni barika ye an ka jamana ni jamana si tɛ kelen ye n'i bɔra Mali kɔnɔ yan nɔ ka taa diɲɛ jamana fan o fan i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛnnen bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ yan fɛn caman b'a to i bɛ dugulenya hali dunanama nalen dugu dɔ la nka o tɛ jamana tɔ ninnu kan i sen mana cun anw ka jamana fan o fan yan n'i ye foli kɛ kaban ni dɔnbaa tɛ jama in na i bɛ dɔ kan mɛn ten ko jamu duman n'i ko kaba ko ɲangadu ni sinankun dɔ bɛ o yɔrɔ in na yen ni fanɛ bɛ yen wali ni ayiwa numu jamu wɛrɛ bɛ yen directement o bɛ attaquer wala n'i ye Kakɔlɔ dɔ sɔrɔ yen fo fana o bɛ se k'i attaquer kɔrɔ ye o bɛ se ka dɔ f'i ma ten i mana jɔ Mali dugu o dugu n'i ko kaba ko Tarawele n'i ye sinankun dɔ sɔrɔ yen min ye Jara ye min ye Kɔnɛ ye min ye Male ye wali min ye Nja ye hali yɔrɔ dɔw la Tarawele ni Kulubali bɛ sinankunya kɛ o tuma i sinankun dɔ bɛ sɔrɔ yen min bɛ e yɛrɛ dugulenya k'i dugulenya ye mun ye ka dunanya bɔ i la o bɛ cogo min na n'i jɔra yɔrɔ dɔ la i bɛna fulajamu fɔ k'e ye ba ye wali kelen n'i ko Sɔ wali n'i ko Jalo wali n'i ko Jakite i b'a sɔrɔ dɔ bɛ yen min ye sinankun ye o tuma anw ka jamana ni jamana si tɛ kelen ye Mali de ka di sinankunya bɛ Manden jamanaw bɛɛ kan nka Mali ta y'a la misaliya belebeleba ye sinankunya ko la min kan ka yira diɲɛ don o don o tuma ɲinɛ man ka k'o kɔ fiyewu siya fɛn o fɛn an b'a ɲini aw fɛ
aw bɛɛ n'aw sinankun ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ni kelenya ani lafiya kɔnɔna na basigi bɛ jamana kɔnɔ ten de si kana ko mara ni si ye bolodi ɲɔgɔn ma a bɛ fɔ fɛn min ma ko la paix et la réconciliation o ti sɔrɔ fiyewu fo an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fo an ka hɛrɛ ka di ɲɔgɔn ye fo an ka ɲɔgɔn mago to sinankunya b'o wajibiya an kan. Jamanaw de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la an b'a fɔ k'aw ni ce aw ka don o don timinandiya la Ala ka waati wɛrɛ yira an na.